vraiment il y a des profs à Diarra et Kouchou. Comme Malien Beka Nisodia, Malien Beka Tegera Fouka, armée, à la fois à Djoué, Kouka Fassa, pour avoir l'armée Fassa de Lakada. Classique ou bien armée Fassa Dala. Kouka Fassa Koura Da, Kouka Tamouni, Koura Fom Mali armée, en Kloka Douala, Chidon Kloka Douala, parce qu'on veut à coquet. Histoire la Francina, histoire la Baramina, on a mal de la quai. Abli Kouna Mali armée. En interrogation, tu y en a un français de Yomana. L'armée malienne est en train de se battre contre la France. L'armée malienne est en train de se battre contre certains pays de l'OTAN. Sinon, les rébellions pour Tientala, Moussa, ou Allah, il mourra de nous. On est chez nous, Kalala, et s'il y a famille. On est chez nous, Jolé, c'est que faire l'obé à Korala, et s'il y a famille. Donc, on est sur là, Moussa Bou 24 ni Akibala, le 31 octobre. Ministre ye bara belebele baro ke diɲɛ kɔnɔ min ma deli ka kɛ ka taa ka kan ka abandonner ka kan kile ka di terroristes ma ko ne bɔtɔla filɛ a ye na ka kan récupérer Musa Bou wɛrɛ kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ anw tɛ MINUSMA sara sɔrɔ MINUSMA kɛra sababu ye terroriste ba fɛn fɛn ni anw bɛ k'a ɲini n'a tun b'an kɔnɔ k'u sara MINUSMA kɛra sababu ye o ye kan transfert min kɛ terroristes ma à partir du 31 octobre il va être regroupé. Ou regrouper la Franco na Campona là. Ou regrouper la Kou na tranché no et Dingé, car Dingé est Cangoro, car l'idée de défense qu'a ou la Cangona là. Au du il va être à vous pour la mémoire le 31 temele mort. 72 heures, Kou na procédé à des ventes aux enchères. Vous avez vu, mais au groupe là, on a fait. Ou comme une exhibition. Oui, à nous, ou comme une aïa. Nous avons des simple, en arabe de parler qu'on a repéré. Pour qu'on ait des véhicules qui ont en arabe, on a repéré. Pour terroriste, il y a un beau. Il va y avoir un terroriste, c'est un cadre belé beau. Pour nous, il y a un MINUSMA qui a un le fait là, et s'il y a un il va y s'apprêter à dominer une forme baisse, il va y avoir un watina. Comme dans les domingues, on a porté aérienne. Nous drones nous pas sans la kata molique ou pas les sans effectivement il va y véhicule militaire qui a là il va y jouer qui a là il va y terroriste pour le fait là au stratégie là le Mali a envoyé Niaki Bala et c'est le 31 octobre soit 72 heures après au Kenya Kandi le Mali a envoyé plus de 30 drones TVD Bayaktar 10 fois, on t'a oublié possible il va avoir un missile bana flana nana tuguni on fait t'a oublié possible on a un missile bana sabana nana on t'a oublié possible on veut la cible ta un à un quel flafla acheter cible de on veut la bombe faire play c'est des bombes à guidage laser à couiller il va être quelle sera pour on a là ni mi proche ni ma bombe guidée bla vous savez vous même mon effort au temps faut qu'à faut qu'il y ait des c'est nous faire nous offre il m'a dit qu'à fournir à qui va là, avec une intervention forte, qui a tout le là, à l'aide de drones, de la caméra infrarouge, à missile bina à missile à guidage laser. Il va dire qu'à drone, ça sert aussi de surveillance. À drone, c'est pratiquement sans bruit indétectable des systèmes de défense. Donc, on est là, il va dire qu'à fournir terroristes ou à Camp Bronto. Oui, Djahnama dit terroristes ou à ou ka basi ou ka mina fɛn mais k'an u y'a bɛɛ jigin k'a bɛɛ détruire k'a bɛɛ anéanti i b'a ye force spéciale kun kɛlen bɛ ka kɔrɔdɔn dɔ fɛnɛ kɛ i b'a ye ka kan fɛnɛ entouré quoi o ye ni kan bombarder ni minnu bolila sisan k'u bɛ bɔ u senfɛ ou bien k'u ŋunuma k'u bɛ bɔ i b'a ye olu bɛ na bin force spéciale tɛgɛ kɔnɔna la ne y'a ɲɛ i b'a ye force spéciale ka baara tɔ bɛ to dɔrɔn ka olu bute ka olu susu ka olu bɔ baara la il va y avoir des terroristes qui ont pas de boule là, Kata Mali ni Mauritanie frontière là, Kata Mali ni Algérie frontière là. Donc il va y avoir terroristes ou terrorisés là, ou Sirana, ou Djatigera, ou Dogo Bana, ou Daman Bana. C'est-à-dire, ou même Mali armée qui puissance de feu pour Tchogo, terroristes ou Bolba, Togo Kanga Djouni, ou Kanga drone, ou Choubara Fene, ou Choubara. Parce qu'il va clairement, ou le mobile camouflage mina, est-ce qu'il y a un mobile joga bashi biala, ou bien un mobile joga, est-ce qu'il y a un mobile corla là, pour drone
mobile frappé avec précision. Mobile fait qu'on tourne mais pas si pour y là. Quand on y a anéanti plus d'une centaine de véhicules détruits. Ok là, au frappe qui à peu près il y a 3 jours de cela. Nous m'avons fait le 3 ou le 4 novembre. Donc on est là. Auquel pratiquement terroriste point pour détruire Kidal. Au père là, d'autres à la d'autres à l'autre confrère. Fa là là, il va être sous Bunta ou les Tiara pour jouer Kidal. Bon, puis, ce qu'on m'a dit à tourner, armée à Kabara. Ministre, à la Kabara, elle est jambe à délai fort. Nous, le très coordonné. Ministre, Taraka, quoi, délai. Mali armée pour le 15 novembre, à Etchetia, à Matchetia, le Karaba récupéré. On est sur la terre là, il va être à fond, terroriste ou monétaire. Oui, Kidal, Anna Dona. Où est fait sous belle et qu'à mine placée, qu'à tirer ou tirer qu'à blaye. Il va être à fond, ministre quel est la jambe le 31 octobre, on va qu'il a le bonal. Il va être à cela pour le métro. À cette là, ministre a mis RT à Tatola, à gauche à Toura Minmina. Il va être à sa mine d'un temps en Idour, il va être au tour de la Tatola. Plus de 22 blessés. On va véhicule d'un temps au repentier. Vous savez que la famille est ça. Il m'a dit qu'il a c'est la guerre. Parce que à cela, il y a miné. Donc, il s'attendait à armer les crimes. On va vous le câble, armé nana. Abna bichan les mines, abna bi le défendre, abna bi trancher télé. Donc, il va automatiquement, ils seront à portée des tirs. Il va y 10 000 balles de an. Mais où t'as armé professionnel, où t'as le barrage ou observer les surveillance aérienne. Chou Mali Fantan dans les surveillances aériennes. Avion de prendre en temps, quand Mali du Bolo Fantan dans le Bomora. Quand l'aéro a son tout infiltré. Donc, il va y avoir une arrêt de terminer avec tout nos surveillances aériennes. Terrorisme, où c'est là qu'on a trouvé. Où va regrouper Mali armée frère la main. Mali armée avec la main, il y a Moussabou. Ni ornement de la Sahel qu'on a. Impliquant plus de 5000 véhicules blindés. Plus de 3500 soldats. Au lieu d'engager les lots, pour 3500 soldats, il va sur 1500 personnes. Au lieu de force spéciale. Avions utilisé les lots. Plus de 30 drones TVD by Akam. 50 avions de combat, hélicoptères d'attaque ou bola, Sukhoi ou bola, est-ce qu'il y a 25 balles, 27 balles, il va être à super Tchikanou, au lieu de préférer balles. Il va être libéré. Pratiquement la moitié de la flotte aérienne de l'armée de l'air du Mali pour utiliser les lots. Donc, on est rentré là. Il va y avoir numéro 1600. Tactiquement, système de défense là, ni militaire ou baraquet là, niveau d'abord, il faut t'assurer est-ce que l'ennemi, capacité aérienne par la flotte, il y a avion là. Nous savons que nous avons fait un donc, nous avons beaucoup d'albatros sous l'âge. Nous avons beaucoup d'avions là. Nous avons appelé pour un cas le quotidien. Nous nous cliquons avec quel là. Avion, quel est nous avons là. Nous tiens qui c'est quel est là. Maintenant, vous allez après vous dire. Il va être qu'il a le frappe pour nous. Nous qui le 3 novembre. Au frappe pour nous, ni arrive à la Moussabou. À quel terroriste quel était pour nous voir. Agana kana barulari uma sur un système pour les mais avion vous mettre ça et vous trouvez la vidéo de propagande ou gars ou pas que c'est tu vois la avion sera on nous a essayé au vidéo là donc voilà aux capacités aériennes ni drone dans ça il va être à une capacité aérienne pour là on peut commencer pour le drone tirer nous le drone le bois kalama mouka me la bois à combien de mètres d'altitude donc drone va donc là, on va avoir à 2000 mètres d'altitude. Il va y avoir un drone mais il est jusqu'à 3000 mètres pour que Banque n'a pour être à hors de portée des systèmes de défense. Donc, il y a un système de défense tout gros. Nous, il y a une frappe préventive, il y a une frappe au frappe préventive, il y a là. Système de défense, nous aériens, nous terrestres, nous avons un confort pour nous de coucher. Système FBB, nous FBB, il faut nous faire coucher car on nous anéantit. Non, on anéantit là. Il va y avoir une progression de là. Donc, bis on a là, il va y avoir un drone où il a tourné. Ou on va chauffer la bombe barou là.
aw bon Mali ko problème t'a la armée de l'air ko k'an b'a kɛ tile fɛ est-ce qu'il y a aw yɛrɛ ɲɛ bilen ɲɛna ni système de défense b'aw bolo an ka avion b'u ɲɛ donc u nana ka na ni frappe aérienne kɛ est-ce qu'il y a sɔgɔmada in na frappe ninnu ni ɲɔgɔn cɛ à peu près 30 à 40 minutes o de donna u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔnjan duuru nana terroristes tun bɛ regroupement na yɔrɔ o yɔrɔ la o sababu i b'a dɔn bi u ye frappe minnu kɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ frappe chirurgicale don terroristes u ye faamuya kɛ i b'a dɔn u bɛ na information dɔ circuler u bɛna tila k'an da don a la tiɲɛ tɛ k'an taara terroristes bɔ MINUSMA o ma an bɛ k'an bɔ o fila u ka minɛn fɛn fɛn tun bɛ k'an na a bɛɛ anéantira u ye mun de kɛ u taara mobiliw jɔ dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔ u ye mun de kɛ u taara mobiliw jɔ duw de kɔnɔ u bɛna mun de kɛ u ka système de défense u bɛ ka taa mobiliw jɔ sugu kɔnɔnaw lieu de rassemblement armée bɔra o de kalama donc Musa Buguni n'o kɛra sisan i b'a ye k'a fɔ ni avion normaliw bila ka na k'u ka intervention kɛ Musa Buguni ala ma jan i b'a ye k'a fɔ su dɔ bɛ bɔ population civile bɛ sa donc o de la bi u bɛ ka nin regroupement min kɛ k'u ka système de défense labɛn ka mobili dogo duw kɔnɔ ka mobili dogo suguw la ka mobili dogo dɔgɔtɔrɔsow la Musa Buguni an ka drone nana bi an ye drone 10 ɲɔgɔn de mobiliser sɔgɔmada joona i b'a ye k'a fɔ mobili fɛn fɛn n'a kun dogolen bɛ du kɔnɔna la ka bɔsi bila a kan k'a bila yiri kɔnɔna la Musa Buguni i b'a kalama ko Abidjan dɔw ko k'olu dabali banna ko so kɔnɔna la adamadenw bɛ baro la kati jɔlen bɛ équipé d'armes lourdes k'i bɛ bɔ min kalama i bɛ so yɛrɛ yɛrɛ kan de mɛn i b'a ye k'a fɔ kati détruira mais missile ma se mɔgɔ kelen ma Musa o b'a yira k'a fɔ ko bombe non tireur d'élite da bombe min bɛ ka utiliser n y'o de f'i ye ko des bombes à guidage laser ni missile filila sisan i b'a ye k'a fɔ missile tuguni pilote de bɛ tila ka manœuvrer fo ka taa se a ka cible ma a bɛ missile télécommandé de à distance à filer i b'a ye o tɛ se ka kɛ Sukhoi ni Albatros la n t'a dɔn n'i y'a faamu donc drone a particularité avantage o de donc ka mobili to sogɔnɔna la i bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ kan de mɛ i ko min kalama i b'a sɔrɔ mobili pɛtɛra dugu ma occupant min b'a kɔnɔ occupant sara i b'a ye sugudaw kɔnɔna la pendant que fɛɛrɛ bɛ ka kɛ a bɛ bɔ min kalama mobili duuru jɔlen bɛ yen missile bɛna ka mobiliden duuru bɛɛ ta ka sɔrɔ suguden kelen a ma sa dugukolo kɔni bɛ yɛrɛ yɛrɛ Musa Buguni fa de donna terroristes la parce qu'il s'attendait pas u ko ko barikɛr'u la sufɛla la nin kɛra tilese kuncɛ Musa Buguni 9 heures wagati yɔrɔ kɔni cɛncɛn la ni système de défense b'u bolo k'an ka bɔ a kalama dɛ donc tilese kuncɛ armée nana ka na u frapper k'u ka capacité bɛɛ anéanti arme lourde fɛn fɛn bɛ yen Musa Buguni mobili fɛn fɛn bɛ yen ko marifa b'a la mobili fɛn fɛn bɛ yen ko kɛlɛkɛcɛw b'a kan Mali armée y'a bɛɛ détruit u ye frappe fɔlɔ kɛ o tɛmɛnen kɔ olu taara u reposer u seginna ka na frappe filanan kɛ minnu y'u ta dogo kojuguya Musa Buguni y'a bɛɛ frappé un à un k'a cible bɛɛ jigin un à un Kidal population ko wala ko sɔnna Mali armée k'olu m'a dɔn ko jama cɛla k'i bɛ se ka mobili frappé ka sɔrɔ population civile ma sa Kidal population ko ka Mali armée ko ka Faransi to Kidal k'u ma deli ka nin baara in kɛ donc ko armée malienne ko an ka professionnalisme Kidal